anw wulila ka se Cani kuma ma Cani kuma ye jɔn ye Mali balontan ko la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn maa min y'a ka nafolo don balontan na k'a ɲini don balontan na k'a jigi don balontan na o ye Cani kuma ye o kɔnɔna la maliyɛnw anw wulila ka se Cani kuma ma k'a ɲininka ɲininkali b'an fɛ an bɛna busan da la anw mɔkɛ don anw bɛ se k'o fɔ walasa k'an jaabi o ɲininkaliw kɔnɔ san'o cɛ Cani kuma i ni sɔgɔma. Nba ni sɔgɔma. Baasi kɔni t'i la. Baasi foyi tɛ n na. I bɛ cogo di bi. Alhamdulilayi rabil alamin. Le grand régal. Ouais. Nɔɔrɔ bɛ i kunna dɛ. Awɔ nka ninnu ka kana nɔɔrɔ bila de mais komi n kɔrɔtɔla ka bɔ n kan ka taa ci caman na. Siga t'o la. pour que n bɛ se ka n'a ka émission na. O ye tiɲɛ ye. sinon n kan ka jɔ nɔɔrɔ bila de. I ye émission yɛrɛ bɔ a diyara anw ye. Awɔ. E tɛ sɔrɔ plateau bɛɛ kan. Kosɛbɛ. Ka na n'i sɔrɔ waati min na Mali balontan yɛrɛ an m'an da don o la ka ɲininkaliba kɔnɔ walasa ka se ka caman fɔ an ye an ka kan. An bɛ an dɛmɛbagaw fo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka émission in partager. Kosɛbɛ. Ba Cani bɛ sɔrɔ waati bɛɛ. K'u tulo gɛlɛnlenw jɔ walasa ka leçon ta. O kɔnɔna na Ba Cani ɲininkali fɔlɔ min anw bolo k'a k'i la Ba Cani ye jɔn ye. Vraiment o diyara n ye ne Tijani Kuma ye ne fa ye Basiru Kuma ye n ye Idal sɔrɔ o de nɔfɛ olu de ye tɔn créé ko Galeni ka taa a président kɛ Kajari Jawara ye ka affilié Ligue la en 1949 donc anw ye ko dɔn k'o to balontan de kɔnɔ o y'a sɔrɔ ka bureau fédéral bɛ Sénégal Dakar temps colonial la donc ni kun y'a dɔn ko nin émission kun bɛ kɛ n kun bɛ n'a ka licence dɔ ye ka n'a yira aw la yɛrɛ a yɛrɛ ko ye aw tun bɛ se k'o fana bɔ télé la mɔgɔw ko ye. Ala sɔnna an bɛ taa o licence minɛ Ala sɔnna an bɛna an b'a ko i b'a photo ta WhatsApp fɛ u b'a ci an ma walasa an k'a sɔrɔ. sinon ne fa ye Basiru Kuma de ye. Basiru Kuma. Basiru ale de kɛra Galeni joueur fɔlɔ yɛrɛ ye. A tɛ tɛmɛ o. voilà bon Galeni de ni Avenir de ye o nana kɛ Galeni de yɛlɛmana ka na kɛ Avenir ye. Awɔ. I y'a faamu la bon Avenir o de na ni Aracɛn club fara ɲɔgɔn kan 60 ka kɛ Iral ye fusion de kɛra o la voilà bon balontan yɛrɛ Mali balontan a kun ka bɔ Dakar fédération de éclatera fédération éclatera wagati min na u ye Modibo Keyita de minɛ Modibo Keyita minɛra Modibo Keyita bilara 24 août fédération kɛra 19 août à la nuit de 20 août 1960 u ye Modibo bila le 24 août 1960 Modibo donna le 26 août 1960 bon an taara ka taa Modibo kunbɛn Modibo ko bon ko a bɛ kuma kelen de fɔ an ye kuma an k'an jija an ka baara kɛ n'an ye baara kɛ an ka mɔgɔ tɛ bɔ a bila ka taa fɛn ɲini Sénégal Sénégal de bɔ ka na fɛn ɲini yan o y'a sɔrɔ an ka mɔgɔ minnu taara aya olu ka tiga sɛnɛ wariw u y'u bɛɛ fiyɛ k'a bɛɛ minɛ o la olu de ko Modibo ma ko Modibo ko anw nana sisan ko aya fɛn t'an bolo so t'an bolo an bɛ taa min ko bon a b'a dusuma jɔ n bɛna an dala sanfɛla ka suma ka na a bɛ taa aw yɛrɛ lafiya ye Lafiyabugu a nana ten de ça fait en 1960 hali bi n'i ye Lafiyabugu so dɔ lajɛ papier t'a la parce que o b'a kɛ e tɔgɔ ye di n tɔgɔ ye Madu Kulubali bon i ka plaque tora ASB1 i ka plaque tora e tɔgɔ de Piseni Tarawele ASB2 i ka plaque tora e tɔgɔ de Tijani Kuma ASB3 i ka plaque tora n'a an mago sera a ka du papier ma a bɛ taa mairie la a ka papier bɛ d'a ma donc mɔgɔ dɔ ma to ka papier ta bilen o de y'a sɔrɔ a ka Cɛkura Konate wolo la ani Bɛnkɔrɔ Kulubali u k'a lajɛ ka ECHO ko sigi sen kan ka aya fédération ladilan Mali balontan ladilan ka ECHO ba 3 tɔgɔ d'a ma avant le congrès extraordinaire o ECHO baw de la sisan u nana ka na fusion de kɛ parce que Galeni créera en 49 maintenant seginna ka taa temps colon na foyer 1924 ye Jeanne d'Arc 1924 ye i y'a faamu bon voilà bon maintenant Racine o ye 1956 ye bon maintenant Galeni ye 49 ye bon maintenant aya Africa o ye 1957 ye donc o de nana ka na ECHO kuma ɲɔgɔnya k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka fusion ka ECHO ba 3 créer o tɔgɔ d'a ma avant le congrès extraordinaire bon o tɔgɔ de dira a ma sisan o nana Avenir o ni Aracɛn club o de fara ɲɔgɔn kan ka kɛ Iral Bamakɔ ye c'est ça 1960 a y'a lamɛn maliyɛnw ka na foyer o ni Africa k'olu fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ joliba ye o kɛra 60 Jeanne d'Arc ani Espérance olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ Stade Malien ka sɔrɔ ka t'o tɔgɔ di Modibo Keyita ma avant le congrès extraordinaire bon n ti don évolution tɔn kɔnɔ mais n bɛ don balontan de kɔnɔ o de la sa a nana ko ECHO ba 3 min filɛ nin ko maliyɛn bɛɛ jɛ don
kana cɛ maliyɛn siɲɛ na mais bɛɛ se ka jɛ ka kɛ équipe kelen na aya dɔ ka taa joliba la dɔ ka taa Real la dɔ ka kɛ stade ye donc o tuma la n'a ma ɲɛ ne balontan min kɛ an bɛɛ ka jɛ an ka hakili to nin équipe kelen kelen na mais balontan bɛɛ bɛ taa an dama côté la mais donc ne balontan ni min bɛna tiɲɛ an ka fara ɲɔgɔn kan k'o dilan o kana tiɲɛ parce que ce sont les clubs nationaux du Mali donc hali ni wolola bi si ma la awa joliba ni Real ni stade ni donna min na a bɛɛ ka k'a la mɔgɔ si ta tɛ o b'a yira k'a fɔ aw ye yan finale na fair play ye diyagoya justement Mali ye club d'indépendance mun voilà o y'olu de ye donc o nan'o la sisan ka na coup du Mali le da o la sisan o coup du Mali le da fɔlɔ kɛra 1961 o finale fɔlɔ o de kɛra joliba stade ye donc voilà ils ont fait 120 minutes au 120 minutes mais c'est la donner fort voilà au Bolontana au kɛra première édition au kɛra 3-3 ye o y'a sɔrɔ Doudou Diakité Génie Amadou ala ka ɲinɛ a la donc o kɛra 3-3 ye 120 minutes joué u nana ka na bɔra ka na kɛ deuxième édition k'a la o kɛra D1 après 100 minutes de jeu et ça de coupe remporté en 61 voilà donc en 62 Real nana Real fana ye coupe ta en 62 en 63 Estade nana Estade ye coupe ta o fana na bon 64 o de kɛra Real ni Joliba ka finale fɔlɔ ye 1964 o de kɛra an ka finale fɔlɔ ye donc voilà o kɛra 120 minutes de jeu parce que 100 minutes de jeu a y'a sɔrɔ an ka 3-2 tun bɛ parce que an balontan daminɛna Jeliba ye 1 don Real la Real nana égaliser Jeliba taara ka 2 don Real y'a égaliser Real nana 3 don bon Modibo Keyita wulila k'a bɛna coup di Real ma ko balontan banna bɛɛ wulilen kɔ Sadio y'i to ka tiri dɔ kɛ ka taa an ka gardien basé ka kɛ 3-3 ye donc an taara 120 minutes la o de la o 120 minutes de kɔnɔ sisan a y'a Salfu de ye kolo ko ka ballon ta ka da tigɛ kɔnɔ a y'a ballon ka penalty sɔrɔ Petit Ndaw o de penalty tan k'o don ka kɛ 4-3 ye Mali balontan historique Bacani Kuma a bɛ k'a di an ma walasa bɛɛ k'i ka tata ta kɔnɔ donc o kɛ après 120 minutes de jeu Real le coup ta en 64 donc 65 Joliba ye a y'a o ta parce que geste de kati de y'anw bɔ a sɔrɔ n'amara tɛ balontan na don na i bɛna se balontan na don o don ko i bɛ se balontan na mais don dɔ la o tigi ka jour ye dɔ b'i bati bon o don geste de kati o de ye Real bɔ coup du Mali la en 65 donc Joliba coup du Mali ta en 65 66 Real y'a ta 67 Real y'a ta 68 Real y'a ta 69 Real y'a ta 70 Estade y'a ta 71 Joliba y'a ta 72 Estade y'a ta 73 Joliba y'a ta 74 Joliba 75 Joliba 76 Joliba 77 Joliba 78 Joliba 79 Joliba 80 Real 81 Joliba 82 Estade 83 Joliba 84 Estade 85 Estade 86 Estade 87 Sigidekaye 88 Estade 89 Real 90 Estade 91 Real 92 Estade 93 Joliba 94 Estade 95 Estade 96 Joliba 97 Estade 98 Joliba 99 Estade 2000 sauvé 2001 Estade 2002 sauvé 2003 Joliba 2004 Joliba 2005 ASB 2006 Estade 2007 Joliba 2008 Joliba 2009 Joliba 2010 Real 2011 sauvé 2012 AS Bougni 2013 Estade 2014 11 caractères 2015 Estade 2016 11 caractères 2017 coup du Mali matin 2018 Estade ni Joliba final temps aya Estade ota 2019 coup du Mali matin 2020 coup du Mali matin 2021 Estade ota contre Binga 2022 Real le bina final la donc Joliba Real finale ɲɔgɔn tɛ ballon ɲɔgɔn tɛ parce que an ka ballon an ka bɛnko fɔlɔ kɛra 64 o kɛra 120 minutes de jeu an y'o ta an ka bɛnko filanan kɛra 73 o kɛra 2 éditions première édition 120 minutes de jeu 1-1 deuxième édition Joliba y'an bati o kɛra 73 an ɲɔgɔn kunbɛn 78 a y'a o fana kɛra 2 éditions ye première édition 1-1 deuxième édition
D1 jeliba an chola bon en 80 an jeliba ɲɔgɔn sɔrɔ an jeliba fɛnɛ ci après 120 minutes de jeu Baraka ka but donna 107 minutes Beni ka but donna 111 minutes Beni kelen Beni Kulubali Beni kelen l'international Khalifa Kulubali fa awo Beni voilà donc maintenant arbitre m'ont compté bon an jeliba ci 1-0 80 an bɛnna finale fɛnɛ na jeliba an ci ala o kɛra 1-0 bon 81 an ɲɔgɔn bɛ 89 aya an ye jeliba ci o fɛnɛ na awɔ k'u ta 96 ani jeliba ɲɔgɔn bɛ jeliba an bati donc an ma ɲɔgɔn bɛ o de kɔ on a fait 7 fois jeliba a remporté 4 fois nous a remporté 3 fois voilà Allah sɔnna o kɔnɔna na Bacan an b'i fo ka waleɲuman dɔn i y'i da don yɔrɔ min na parce que historique a tɛ sɔrɔ yɛrɛ comme yɛrɛ dɔrɔn pe tɛ i t'i ni sɔrɔ o kɔnɔna la Bacan an ɲɛ b'a la Real kanu de bɛ na kosɛbɛ an ɲɛ b'a la Real ka di e an ɲɛ b'a la e yɛrɛ de ye Real ye kosɛbɛ Bacan mɔgɔ caman ko ko Bacan bɛ fɛn fɔ mɔgɔw ma an ko a bɛ bɔ i yɛrɛ da kanu de b'a kɛ kosɛbɛ i b'a dɔw kɛ i tɛ bɔ a kalama yɛrɛ kosɛbɛ maaw kan'i minɛ a ma maaw ka dɔn k'a fɔ équipe kanu ani tɔn kanu mais Bacan kuma kɔnɔ e y'a yira k'a fɔ namara tun tɛ balontan na fɔlɔ namara tun tɛ balontan na mais an ka san ta in bɛ cogo di bon san ta bon balontan problème bɛ don la parce que histoire ye fɛn ban sɔrɔ ye balontan problème daminɛna en 73 cogo di ka ɲama parce que 73 parce que comme mɔgɔ kana don n'i bɛ bɛn fɛ tɔn kɔnɔ jamana kɔnɔ ko kɔrɔ dɔ bɛ yen i tɛ don olu la bon Cɛkɔrɔ de nana Cɛkɔrɔ tun bɛ Mali balontan fɛ mais Jeliba de kun ka d'a ye ni équipe bɛɛ ye donc a ye Jeliba ka yanga de yira bɛɛ la donc k'a yira k'a fɔ fanga bɛ tɔn dɔ kɔfɛ bon balontan problème daminɛna yen de 73 sinon ne a y'a Mali tun bɛ équipe sɛbɛn fɛn tun bɛ jouer bɛɛ tun bɛ jɛ ka t'o de supporter jama tun bɛ bɔ ka t'o de supporter awɔ parce que même en 60 comme b'o fɔ Salif Keita ka histoire kɔnɔna la voilà justement voilà o la o kɔnɔna na Bacan hali bi an bɛ ɲininka mɔden ni mɔkɛya kɔnɔ ɲininkali minnu b'an bolo fɔlɔ balontan prime ko tun bɛ cogo di non ka se président ni supporters fana cɛla ma ka se supporters ani équipe yɛrɛ cɛla ma a tun bɛ cogo di bon fɔlɔ prime ko tun tɛ yen prime ko tun tɛ kanu de tun bɛ yen kanu de tun bɛ président tun bɛ eku maaw a bɛ olu gérer parce que tuma min na ni fédération nana Modibo na fédération éclatera wagati min na n'a nana ka na fédération sigi Modibo de tun bɛ crampon san o san crampon ballon maaw ale tun b'a di équipe ma ale de Modibo de tun b'a parce que ka équipe dɛmɛ n'a ye parce que o de y'a kɛ équipe saba in bɛɛ n'i ye Real ta balontan b'a bolo boxe b'a bolo boli b'a bolo basket b'a bolo athlétisme b'a bolo bon gouvernement de tun bɛ nin bɛɛ financer ka d'u ma c'est pour développer le sport au Mali a tun bɛ kɛ ten fɔlɔ donc tɔn kun kanu bɛ tɔnden de la a kɛra komi n ka du donc a tun bɛ ten de voilà ni kun na a ye komi à un moment donné n'i taara Sajan Sise fɛ yen ko bon n bɛ 10 millions de ma taa yɛrɛ la a tɛ taa a tɛ taa kanu y'o ye ni aya i kun ka taa sisan Ousmane Bilenni fɛ yen sisan ko n bɛ 20 millions de ma ko taa Joliba la a tɛ taa voilà bon maintenant o caman de tun bɛ balontan na mais tu ye balontan dabila grâce à ça parce que problème posera kan ne k'a ka taa Joliba la a ko il préfère de laisser le football Methiou kelen ne yɛrɛ ma i ka di Methiou n cɛ ba ye ko ale ye balontan dabila k'a bila awɔ saya balontan dabila ka sɔrɔ a ka taa Joliba la a ka taa cɛla mais a bɛ place min fana na c'est Cɛkɔrɔ y'a dɛmɛ Cɛkɔrɔ de Mali balontan bɛ dɛmɛ ne bɛ kuma fɔ ne bɛ tiɲɛ de fɔ mɔgɔw ye ayi o tutu t'anw na voilà Bacan n'i y'a ɲi wele plateau in ka tiɲɛ de bɛ fɔ farikolo ɲɛnajɛ de don ka maaw lakalan i ka dɔn ka fɔ ka Mali farikolo ɲɛnajɛ jɛya de o kɔnɔna la Bacan an y'a ye hali bi an bɛ kuma i ka Real ko kan kosɛbɛ Real fɔlɔ Real bi a bɛ cogo di Real dun bɛ jouer samedi e ɲɛ b'a la cogo di Bacan bon aya n y'a f'i ye cogo min na anw tun bɛ cogo min na fɔlɔ Real ko la ani bi denmisɛnninw balontan ko kelen tɛ parce que Real ye komi anw ni a n'an ka du de an ka kabila de don i y'a faamu ko caman Real ko la ne bɛ ko caman kɛ a bɛ bari ne yɛrɛ la ne bɛ tila ka maloya yɛrɛ
ne ne bɛ mɔgɔ yɛrɛ dɔn balontanyɔrɔ la ko ne de e bɛ mara ɲɔgɔn ma ne ye dɔrɔn n bɛ wuli ka bɛ kɛlɛ bɛ taa yɔrɔ yɛrɛ parce que n bɛna ko dɔ kɛ n bɛna barika ko dɔ kɛ seko t'a la n bɛ maloya sinon vie quotidienne na i bɛ se ka enquête kɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ n bɛ cogo min na ɲɛnamaya kɔnɔ o bɛ se k'o fɛ justement mais balontanya la ko dɔ bɛ mɔgɔ ta cogo sugu la ka sɔrɔ i seko t'o la parce que n mana ye Real a fait 18 ans d'exil bon Real ye kɛlɛ minnu wulila Real kɔnɔ a débuté en 74 en 94 awɔ 94 i y'a faamu 94 kɛlɛ wulila ka bɔ o kɔnɔna la a kana Marisama Konate an ka président ka taa président kɔrɔ ka taa ka bɔ yen donc olu ko nana ko caman nana Real tora fɔɲɔgɔnko la a nana kɛ Real tun b'a yɛrɛ ɲini de voilà bon donc Real ye 18 ans d'exil kɛ donc o sɛgɛn min anw kɛra anw ye baara kɛ o sɛgɛn minnu la ɲinɛ ne san 31 de Real nɔfɛ minute ma donné Real cɛ donc n'a fɔra ko ne kubu ɲɛn'o la ko dɔ bɛ yen n'a bɛ kɛ o ye kubu la i bɛ tɔɔrɔ bon o trompé de n'o tɛ foyi wɛrɛ tɛ voilà. président min bɛ Real kunna n'ale a kan ka taa président so yala aw ni so cɛla bɛ cogo di parce que aw kɔni ye Real ni aw ni so cɛla bɛ cogo di. so ye président ɲuman yɛrɛ de ne kɔni ka président don a ye fɛn kɛ Real ye a ye fɛn kɛ Real la mɔgɔ minnu tɛmɛna olu ma min kɛ bɛɛ ye baara kɛ dɛ mais ale ye terrain jɔ an ka terrain na a ye fɛn caman caman kɛ Real la donc ne ka foli tɛ so ye ne bonya ni foli ani tanuni bon ala ka sini kɛnɛya da an n'a bɛɛ lajɛlen ma hali bɛɛ ala ka Real kanu to a dusukun na voilà bon donc ko fila de balontanya ko ye ko fila de balontanya na ni fɛn ɲini ani bɛ tɔn fɛ o tɛ kelen ye dɛ parce que a ka hakilinaw tɛ kɛ kelen ye sinon n'a bɛɛ bɛ tɔn nɔfɛ kɛlɛ tɛ yen kɛlɛ tɛ o la quoi mais n'i ye mɔgɔ ye fɔɲɔgɔnko ye hakilina dɔ de bɛ jukɔrɔ i tɛ min développer mais i bɛ k'a fɔ ni balontanko ye mais ka sɔrɔ o tɛ bon n'o tɛ ne kɔni ma défaut foyi ye n ka président na bon président fɛ ne na Real la ne b'i fɛ parce que ne bɛ Real fɛ voilà.